Family. Nous menons na soit chive va vouloir se ka misa ibla mo misa ibla ni ma ana so achile ma gen film mo izin mana so salon kana mo nebe na wole sisa oui allo papa kan mimi oh ni mulla so wala na salon na yati sigilina dugu fana mana je pour message ni bla mo message fana yi Oto sur la gatani. Ah, kadi kon. Ayo une nouvelle maille. Une nouvelle maille. Amina, amina. Ala claire dama. Merci. Oye, nya famille de ala sola. Gros bisous à toi. Mon gros bisous à toi pour qu'elle aille c'est ça. Ibine senda kadanga fauteuil ka hey. Nte kele fi na fauteuil ni mana an shi konya minena. Est-ce que ya famia? Ikene tata fauteuil ni de. Ki senda ka sigi mo sigi yoro la. Hein? O bala na dumuni ke choli. E bi senda ko o bla fauteuil ka o buruburu bebe ka na dumuni na. Ifene na sabali se ka ni so sa mo koro ku yenye ma jodi. Ani mo ko te fe finya na ifene na ba ko do yere sa ka to. I bola de kuna ki bola da duma. Ibara ku yoro ka janyo bana. Sabali ga jismangi. Mu jisma ko kera kana jisma ko ma fana yana. Te ufo. Nege ko ega foli juru de benela foli chi ala medici e ala jemse ki se ta to ni kada fo de ka fo de jume se da yoro esa ni kuma na ola ko ma ju ko ma fari ko du te ga ke to la e to la we ikala ini so ala ka kile yere da ambe yo so chempu ya ala ka garze ni madam abse ende du mo ro chugame yame to fu yere isabali nan se da ga akadne sa ende ga be nini ebela ibi sa wosoro du mo nebe sa wosoro me ende ga kelenge obina ha gati gari garzige sir aka garzige ke karata ibi sigi place la ne rebe to place iba ko ra place obi bolo ne ga do woni place obi ne bolo me ni ma do iga se kana do ngasla ni ge ni tan shita e ni sebe boma iba foka ka ampo salon kele ne kono iga fauteuil yoro jana ijaibi daibi senaka na ijaibi seneka tabaliga ni fe ija oke ne tena do iga salon kono foka ta dugu kolo menige mais atanga angelo no salon kele na ibe terminé de kasrai mais meso iga kuma ke maso kuma de iga kuma ni kele mana na no be kere oui en nega salon atla donc e ba fe ka che an che kient la de ni sinama ma jega bo do da kele fa bo da kele fe check kele de la ideo fa da do da kele fa bo da kele fe o to le ba fe ka da fa na do ni ideo de chia o le be e kono voilà baramuso sheba glanindo ni shia yere yi ani jaba yirani kabamugu poivre kogo lai laurier persil céleri carotti poivron ani haricot baramuso sheba ye na fifenye mi me gwadia ka kenya sinsin
i bɛ na tiɲɛla yɛrɛ yɛrɛ mun nɔfɛ dɛ i ka damu kama o ye baramuso sɛba de baramuso la i ka ko ye mana chaîne o chaîne minɛ kɛ o tɛ ka sɔn ne ma dala défaut dɔ tɛ ne ka fili la défaut kɛra cogo cogo dɔ bɛ ne ka fili la ni ne ma fɛɛrɛ k'a la kɛ ka dɔ ɲini ka n'o k'a labɛn ye a ko ma nɔgɔn han tɔn dɔɔni fana n tɛ na o lamara ka dɔɔni min Emma, a ver, es que me acuerdo la semana. No, baixo de la hand me pensé. Ni ne kai ya ne. Yoro le. Kuraji tanna. Ah, nya inshallah. Alhamdulillah. Iga ni tomia. Ni tomia. Ne tira la si so ne kali yodo. Ni to kala man don mu be fega na fawmi la je tele la de. Ah OK. Oh, a te ka so. Ite kila ka mo ngoni mu be a fe la be kana. Isa te be. Presidi la. Oh, ko fe ba na. Ah, wonya mi. Na be nya chugo mi ya. Iti dumuni ngai masa atai ni le tonji don be me son no yawo iboro mo baba fle ni tura ga dumuni ko mani juga yo bana yere kire me be don dan ba yere de kali abi jogo ne ma do ko yi ya kana ne mpras no kala do mo na sigan hakina mina be na film wakati na wage abi jogo di ma akadne iya ko ni be ko yo chedo kumbe ma bitu na gama none oni jongaje bitu asina yere de kon bitu tiga se mi no woro foshi de so sina na sa nyami famu ne kumbe stella kulo be pere kando la kuri awde ko de ni wa pere nit mega la famille de ale do manga chayara be na kila ko finetir ko fala do iga du kono na de sawmara na ni willa comme aider ngai be shira le fiso ne wula ne ma soro salon ne de o wele téléphone na ne bo woro na ngo goro bijuma asno na ne se talo fo de ko ne kele ta tafsir la ni avec ko mo ta ka bo fu fe me be ga jani mo jisma nga ko jida tiga fam ita wuli ga don fayo ni fana ga ko na ne dem sen hagel ni ba avec ka fe me gelma na mi na ma me akari akada lo suno dunu na ni shitana do na ni fenna mama woni alla kana do wa kan ni anga be wal sai dinga zina fu ya fam ndo odi jeni ndo ko sabali bi bulu ko jugode jeni na ma mindo mambolo jugude ka na ma mindo yani kuma be ka ble kumrula ide ko re yani ide ko re akira chugo e hakili na hakili tsere min ala sona ba wili ani chimi ka kam fe ala sona mamba fa ne ra be de fo be am ne shibe yoro mina bibina tension ko ni fo dim ko mu maya parce que ni mara manga bay ne se ka ma fa ble am bolla ka bo jamana kono kana ko mina ni lafiya o mena faro tukuni ko kuma be ale fana be manga ni fo na kare ni e flani ku joya yelle ka taka fushi to unten ka mankante be wala mala tigri ma do be nyonya na je woni tigri ma ga sina musui kana kai ntika kai mi ga gen do woni hakili famu hakili ke chogaru membe kuma na arifa me kan be kuma chamba claro mo on legi bonyo mo ko le ta fe bara ko e mai
Ani. Ni tanda ma dro aja. Maidia. Maimuna. Doni bara bane ya. Be bara la ka bara to ino ka tla ka ni jo telephone lo ko bela. O ma wasina ko te ba. Mai no re finya na kuma chama ni gitane na bara kono de. Ni baro tina saka nga baranya. Afonya na sangi game mo ko were ni. O ma san dungo do kuma msene ya. No de fie bara ni klongetinya. Ha? Lo ya fama sa. Yuko mu? Ya fama me baraka. Ni ten shike dungo do ya fama ina ko. Ndana sigala de wo kuma msene yere mai ne ma yere. Abi mo ko kungulo chauffeur. Et puis abi do maka cheya. Bara jumere. Ah vraiment. Ni toisine bébé mo ne de ka équiper olula. E ka bara ne ke mu isa ni kalo sara do e bi tigeja. Vraiment kuma chama ban ne tuna saka anya ifere ya me ni bo itanya to akai na to jo sinya. Kama mimi famnge ngo kam ni 6h ne be ya no. Kam ni 6h ne sulla kana ya ron mu pe nettoyer. Bo e bara ron mu pousser ka boni. Iga bara ima soli kana chugo ka bara ki ga bara be ke ba fu. E re ka ron na je. Kam ni 6h be ya wallahi. Alaje. Ale na so sida no. Ni ma bara nyuma ka we fude. E ko depuis 6h e wala fana baro ko ron fenga man no. Kuma chama mandine ko bara ko ya me. Ni boro te bara nyeto taga. Ndi kuma mseni fere. Fra ne be daga suno ne te da jona shu kono ala ni ya woro bara boro 6h du matin be sol ka wuli. Kana ali te ne daga dimsenunga. Bara mandi ke to sina place ne bore kadi. Ko nyini ki fa me ali logo re to doye dungu kuma msen ne dala doro. Ni ba ka kanya ne te kuma. Me ni te bara ne ba fode. Ni na fa ko kala we sadro e ni tige jago ga wadima e lu te bara ni manke o re ga nya ne bare ko ngoro ne kile ne fle ni ron be bara la tanto ha kam ni 6h be wuli kana ali tse nga dem sanungo e de afo de ni ta do ki kele mse ga tede ne de afo mo kile mse ga tede me fne ka nga jatem ne no fe ko mba do yoro ni mo ma soli kana yoro te sania tanto no ne be bara ni shada ni baro itina nya dro ti afo ni nte ko mse ko ni mo ko ndo re bara la se ga be bara de fe e ta ga nya re ni ne kun se ga nya ni na ngo ma ga